Salatu wa salam ala rasulillah. An bɛ Ala fo ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn, ka sɔli caya Ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam, ka foli di nabagaw ma. O ka kan. Kabini sigida la yan fo ka taa se baarakɛɲɔgɔnw ma, fo ka taa se kanubagaw ma, an b'a fɔ Ala k'aw sara. Amin ya Rabbi. Mais Ala kana aw sara ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. Amin. Ate. Allahu Akbar. Sababu ye an se yan. Siga t'a la. An bɛɛ sigilen bɛ ka fɛn min kɔnɔ, o de y'an se yan. A ye mankan da ka sabali. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an yɛrɛ ka garibuw ma. Walahi. Kɛnɛ kan. Ko dɔ bɛ na karamɔgɔ kun kan, a baarakɛbagaw n'u m'a dɔn i ye, i bɛ sɛgɛn. Walahi. Ate. Kabini ci fɔra n ye kunun, ne kan ka wuli ka jɔ fɛn o fɛn kɛ, kalandenw y'a bɛɛ kɛ. Walahi. Mawuli. Ate. Dugu jɛra k'u to yen fana. N'i ye dɔnkɛla wɔsitɔ ye, i bɛ taa sɔrɔ fɔlikɛlaw de cɛsiri la. Siga t'a la, o jɛlen don. Ate. O la, an b'u fo k'u barika da. O ka kan. Ate. Safi Balo, n y'o fɔ yɔrɔ caman na. Siga kan. Kɛnɛ o kɛnɛ bɛ sigi banbagatɔ kɔfɛ, a y'o kɛnɛ de labɛn ka sɔrɔ ka taa. Allahu Akbar. Cogo di? K'a fɔ waritigi dɔw de bɛ kɛnɛ sigi, ou bien dɔnnibaga dɔw de bɛ kɛnɛ sigi, ou bien faama dɔw de bɛ kɛnɛ sigi, ni o kun bɛ kɛnɛ sigi mɔgɔ ye, Firawuna tun ye faamaba ye, nka maa si ma kɛnɛ sigi Firawuna tɔgɔ la. Allahu Akbar. Eh, Bayisu den. O tiɲɛ ye dɛ. Ayiwa. Numuruzu tun ye masakɛ ye, O don. mais kɛnɛ ma sigi a tɔgɔ la. A kɔrɔ. Mɔgɔ bɛ kɛnɛ de siɲɛ ka bila. N'i taara, i kungo bɛ k'o kɛnɛ de la. O ye Safi Balo ta de ye. Walahi, a kɛra ten. O ayiwa. Safi Balo, a tun bɛ jɛkulu min na arajo baara sira kan, a n'a y'a to o la ka Ala ko jɛkulu min sigi, ne y'a seere ye. Walahi, mawuli. Ate. Ɲɛfɔ. U ye tɔn sigi, silamɛya ka ɲɛtaga tɔn, u y'o sigi. O de la, ni mɔgɔ min ma arabukan kalan, a kana kɛ arabukan kalanbali in kɔnɔ ko i ti silamɛ ye. Allahu Akbar. Arabukan ye langue de ye, nka langue tɛ diinɛ ye. Walahi. Han? Cogo di? Ate. Ne bɛ kuma fulakan na, o ni n bɛ diinɛ dɔ kelen tɛ. Ayi. Ne bɛ kuma arabukan na, o ni ne bɛ diinɛ dɔ kelen tɛ. Kan ye kan ye, nka diinɛ ye ɲɛdɔn de ye. Allahu Safi Balo, diinɛ ɲɛdɔnbaga kun don. Sige. Eh, Bayisu den. A ɲɛfɔ. Kelen kelen. Anw de tun bɛ t'o ka mawuludu kɛ. Walahi, u tun bɛ taa. A ka jɛkulu mɔgɔw, n'u tun ye samara don sen na cogo o cogo, u ti ɲɛ sɔrɔ a la. Ayi. Mais ale Safi Balo ka coup de fil de tun bɛ an sen. Allahu Akbar. Mawuli. Han? An y'a mawuludu caman kɛ Besimasi kuru kɔnɔ yen. Walahi, a kɛra yen. Ani minnu jɛra diinɛ baaraw kan, Siga t'a la. ani an yɛrɛ minnu bɛ yan, an bɛ tan de. Walahi. O don. Ate. Don dɔ, Ala ye niminɛ mɛlɛkɛ bila ani Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Salim. Kira ka sanayɛlɛ la, n'a sera mɛlɛkɛ min ma, o bɛ kuma, Walahi. o bɛ yɛlɛ. Siga t'a la. A taara se niminɛ mɛlɛkɛ ma, a ma yɛlɛ. Han? Allahu Akbar. Ee, a ko Jibirila ma ko nin ye jɔn ye? Siga t'a la. A Jibirila ko a ma ko haza lazima hazimu lazati. Eh, a bamanankan. Ko nin de bɛ damu fara. Walahi. Teriya bɛnɛnko ɲuman, nin de bɛ dɔ fara ka bɔ dɔ la. Walahi, mawuli. Ate. Muso bɛ den bange a fitinin, nin de bɛ ba in bɔ den kɔrɔ. Sige. Dutigi den fitininw b'a bolo, u bolo ma kɔgɔ fɔlɔ. Walahi. Nin de b'o dutigi ta ka bɔ a denw kɔrɔ. Allahu Akbar. Ate. Aa, a ko a ma yɛlɛ ne fɛ. Walahi. Jibirila ko ko a ti yɛlɛ. Han? Allahu Akbar. Ɔ, kira de y'a ɲininka o la ko mais e kelen bɛ nin bɛɛ baara kɛ cogo di? Sige. Eh, Bayisu den. Wala wala. Allahu Akbar. Arajo baarakɛlaw, a y'aw cɛsiri dɛ. Walahi, a cɛsiri. Kasimu bɔra k'a fɔ sisan. Siga t'a la. E b'i n k'o fɔ i sigiyɔrɔ la, mais i ka kumakan, mɔgɔ miliyari de b'a mɛn. Allahu Akbar. Tulo b'a la. Biya. I jija, ɲuman ka bɔ i da. Siga t'a la. Yelimɛ. Ayiwa. Tɔgɔcɛn man di danfɛn si ye. Ayi, an t'a fɛ. Kelen. Niminɛ mɛlɛkɛ programmé cogo di k'a bila mɔgɔ niminɛ na? Tigi, a ɲɛfɔ. Ala ye a ɲɛfɔ a ye ko e de bɛna mɔgɔw faga. Allahu akbar. Han? Kɛnɛ kan. A ko Ala ma ko o tɔgɔ man di. Siga t'a la. Ɛ Bayisu den. Walahi, a d'a ma kelen kelen. Anw minnu b'a la ka émission sigi ka tɔgɔ jugu sama ka se ɲɔgɔn ma. Nka niminɛ mɛlɛkɛ ko ko tɔgɔ man di. Siga t'a la. Tɔgɔ juguman man di. Han? O n'a mɛlɛkɛ. A taara ninnu ka so, a y'u fa faga. Ne bi dɔn. Siga t'a la. A taara nin ba faga, ne bi dɔn. Walahi. A ye nin teri faga, ne bi dɔn. Aa, a ko Ala, ni fɛɛrɛ ma kɛ, ne tɔgɔ bi tiɲɛ. Tigi. He Bayisu den, o ma nin ɲɛfɔ an ɲɛna dɛ. Ala ko e ka sɔn ne ta ma dɔrɔn, n bɛ sababu bila yen. Walahi. O ye fɛɛrɛ tigɛtɔ ye dɛ. A ko bɔnsɔn na. Walahi. Kunnati. Niminɛ mɛlɛkɛ bi mɔgɔw faga. Nka a siranna tɔgɔ tiɲɛ ye. Ala ye sababu bila yen. Walahi. Bayisu den, e k'o ɲɛfɔ. Wele. E a bɔra ni jakarita ye sisan k'a bɛ taa dutigi la. E mobili y'a kun ci. Allahu akbar. U b'a fɔ ten. E a sigilen yɛrɛ kun don koyi. Kɔnɔboli cunn'a kan. An y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la. E a sara. Allahu akbar. A tora étage sanfɛ, a bɔra ka bin. E courant ye masi kɛ dɔrɔn. E dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ tora la. Donc niminɛ mɛlɛkɛ tɔgɔ ma ye bilen, sababu de nana. Mais or que ale de don. Walahi. E ka jeli donna bi dɛ. Kira ko a ma ko e b'a dɔn cogo di ko mɔgɔw ka waati sera? Walahi. A sigilen bɛ k'a ɲɛ da jirisun dɔ ma. A ko n'i y'o nin bɛ dugukolo kan, k'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnlen don nin yiribulu ninnu kan. A ko Mamadu, ne bi jɛna ni jiribulu min b'a fɛ ka bin, o bɛ dɔn cogo di? Kira ko ni jiribulu min bɛ bin, k'o bɛ kɛ zoni ye fɔlɔ k'a fɔsɔn. N'i ye nin jiribulu in lajɛ, mɛlɛkɛya t'o la, min ka surun binni na, i bɛ sin k'o dɔn ten. Ale couleur ni tɔw tɛ kɛ kelen ye. A bɛ kɛ zoni ye fɔlɔ, après a bɛ fɔsɔn, a bɛ sɔrɔ ka bin. A ko niw tɔgɔ sɛbɛnlen don jiribulu kan yan. A ko o tuma ko ni min ka jiribulu fɔlɔra, o tɔgɔ sɛbɛnlen don o kan, a ka kabila sɛbɛnlen don a kan, a ka empreinte b'a kan. Mɔgɔ si ka empreinte ni si tɛ ti kelen ye. A ko ne b'a dɔn o la ko karisa don. A ko n'o kɛra, ko furaburu in bɛna bin a tigi ka garijɛgɛ bonda la. Ayiwa. A kan ka wari min sɔrɔ, ou bien hali wari min maralen b'a bolo, komi a ka dunta t'o la bilen, o bɛ taa bin garijɛgɛ bonda la. Ayiwa. A ko ne b'a dɔn o de la ko waati sera. Walahi. A ye mankan da. An bɛɛ b'o cogo de la. O don. Konate. Safi Balo a ye min ɲini, a y'a sɔrɔ. Walahi. A kɛra ten. Danbetigi kun don. Siga t'a la, o don. Hɔrɔn kun don. Walahi. Yɛrɛdɔnna kun don. Kɛnɛ kan. Wa diinɛ mɔgɔ fana kun don. Allahu akbar. Radio Oxygène na, Safi Balo delila ka maliyɛnw bila ka basumalatu wurudi fɔ 300 million. Allahu akbar. 300. Basumalatu fɔko kelen bi cogo di? Fo ka taa se 300 million. Walahi, a y'a kɛ dɛ. Ne de taara Oxygène n'a don. Siga t'a la. An taara, an y'a wajuli kɛ. Walahi. Maliyɛn dama mun fana sera a ma, n'u sera ne ma, Konate ye basumalatu fɔ ko n'i y'a sɛbɛn 119 k'a siri muso densɔrɔbali cɛ la, k'a bɛ den sɔrɔ. Safi Balo taara o den min jira ne na, a ka ca den 40. Ale bɛ cɛ sɔrɔ, an bɛ nkalon fɛ. A fɔ aw ye dɔrɔn, mɔgɔ kun don min kun bɛ mɔgɔw bilasira ka taa ɲuman kan. Walahi, o kun don. Konate mawuli. A bɔra ne fɛ yen kɔsa in na. A kɛra ten. Émission dɔ kama. Tiɲɛ. Ko furusa cayara. Ayiwa. An y'a émission kɛ, diɲɛ bɛɛ y'a ye. Walahi. A tilala ka bɔ yen kɔsa in na, ko a mago bi balimaya bɛn na, balimaw bi bɛn cogo min na. An bɛna don min kan, o bɛna ne ka voyage don ma. O layidu tora yen. Siga t'a la. Ayiwa. Mɔgɔ min ni a balima ma bɛn, o tɛ se ka mɔgɔ n'a ta bɛn dɛ. Ayi, o kuma t'a la. Mawuli. Kunun an n'a ni mɔgɔkɛ kumana. Siga t'a la, a kɛra ten. Mɔgɔkɛ ko ne ka ci d'o ma ko a ye Konate passe ma, ne n'a kumana. Walahi. A ko Safi Balo y'a ka saya dɔn. Parce que a ba b'ale fɛ so kɔnɔ yan. A kɔrɔmuso furulen don ale ma. Ko a y'a ɲini de k'u ka taa tile yen. O kuma o kuntaala ka jan. Mais olu taara tile waati min na, n'o ye a ba n'a kɔrɔmuso ye, u bɛ bɔ yen waati min na, a ko ko aw ni ne bɛna ɲɔgɔn ye cogo min na, ko Ala de b'a dɔn. Nin y'a sɔrɔ hali mura t'a la. Ko aw ni ne bɛna ɲɔgɔn ye cogo min, ko Ala de b'a dɔn. A ko nka Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Safi Balo kasira, a ba kasira, a balimamuso kasira, mais u t'a dɔn ko ɲɔgɔn ye bɛna bila waati wɛrɛ la. K'a fɔ aw ye dɔrɔn, fɛn dɔ don, a ma cun a kan. Anw minnu bɛ yan, anw ka baara ye mun ye? O de ye dugawu ye. O de la an ye denmisɛnninw wele layilalalaw 70,000, u y'a sigiyɔrɔma 7 de kɛ kunun ni sisan cɛ la. An ni mɔgɔ jɛkun ye o de ye. Adamaden o adamaden, ni Ala y'i da, a y'an bɛɛ tila tilayɔrɔ saba. Qusima bunu Adam ila salasati aqsam. Mɔgɔ tilalen don tilayɔrɔ saba. Adamaden tilayɔrɔ fɔlɔ, o ye ni ye. O t'i ta ye dɛ. Ni ye Ala de ta ye. A donna don min na, i t'a dɔn. A bɛ bɔ don min, i t'a dɔn. O ni ye kalifa de ye. O de la ni mɔgɔ min fatura, a fɔ ko Ala y'a ka kalifa minɛ a na. Ɔ, fɛn min kalifalen don e ma, a bɛ bɔ waati jumɛn? Dɔ bɛ taa k'a bɛ taa banabaatɔ filɛ, o bɛ fatu ka banabaatɔ to yen. A bɛ cun de. O de la aladɔnba dɔ sugora, ni mɛlɛkɛ tun bɛ ye ɲɛ na fɔlɔ de. A tun bɛ ye fɔlɔ, a tun bɛ ye. A taara Musa Solomani fɛ yen don dɔ, a y'a sɔrɔ Solomani ka minisiri dɔ sigilen b'a kɛrɛfɛ. A ɲɛ da ni mɛlɛkɛ ɲɛ kan, a jatigɛra. Ni mɛlɛkɛ taara yɔrɔ min na, a ko Solomana ma ko man haza lezi iksha'ara bihi jismi. A ko nin ye jɔnni ye, ne farikolo jatigɛra fɛn min na? Kabini ɲɛ dara ka dɔrɔn, jatigɛra, n panikera, n t'a dɔn n bɛ min kɛ. E, fɛn dɔ yelen ka mɔgɔ jatigɛ. Solomani ko a ma ko nin ye ni mɛlɛkɛ de ye. Ko nin bɛ mɔgɔw jatigɛ. A ko a bɛ ye e fɛ yan de. A ko tuma i bɛ sira di yan, ne bɛ taa Hindi jamana kan. Ni mɛlɛkɛ bɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ, ne tɛ to yen. Ala tun ye Solomana sɔn. N'i bɛ bɔ yan ka taa Ameriki, i bɛ don avion kɔnɔ. N'i bɛ taa Faransi, i bɛ don avion kɔnɔ. Mais Solomana tun b'a fɔ fiɲɛ ma ko na n ta ka taa dɛ. O de la faamaw tɛmɛna dɛ. Masa Solomani ye diɲɛ fɛn bɛɛ mara. Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ kumakan d'a ma. Fɔ don dɔ, a ko Ala ma ko yali Ala t'i danfɛnw dahirimɛ to a bolo don kelen wa? A k'u garijɛgɛ. Ayiwa. Wa o limu mun tɛ man tɛ ka to ye. Hali kɔnɔ kumakan, Solomana tun b'a mɛn. O ye se da ye dɛ. Mali président ko tɛ, Burukina ta ko tɛ, Niger tɛ, Abidjan tɛ, Ameriki tɛ, diɲɛ bɛɛ président de tun bɛ Solomana bolo. Nka a tun bɛ balo cogo di? Solomana tun bɛ jardin sɛnɛ. Masa Solomana tun bɛ nakɔ sɛnɛ. N'a y'o o nakɔfɛnw tigɛ k'o feere, a balo bɛ bɔ o la. A balo bɛ bɔ o la. O ye Solomana ka baara ye. Moribo si don, Sirimoro Kane ka Moribo si de don. N bɛ fɛ ka dakuru kelen ka taa man kɛnɛ quoi. Ɔ, ni man kɛnɛ, i b'i sigi, kana n ka kuma tigɛ. Ko dɔn tɛ sɔn o ma quoi. A bɛ jardin de sɔn, Solomana balo bɛ bɔ o la. Yɔrɔ o y'a dan ye. Mais don dɔ, ni mɛlɛkɛ taara a fɛ yen min kɛ, cɛ ko ko n'a bɛ ye e fɛ yan, ko ne ti na. Solomana ko i bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ? A ko Hindi jamana yɔrɔ ka jan. Taa bila fɔ yen. O ni yan ti dugukolo kelen ye, mɔgɔw ti farisogo kelen ye, taa bila yen. Solomana ko fiɲɛ ma k'a ta ka taa dɛ. Ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ la, cɛ taara i yɛrɛ sɔrɔ Hindu jamana kan. Cɛ fana taara sɔrɔ ni minɛminɛkɛ bolo da b'a da la tan. E ko Ala ko nin bɛ kɛ cogo di? E de ko ne ka cɛ in ni minɛ Hindu jamana kan. O filɛ nin ye fɔ Solomana ka yɔrɔ la, o ne bɛ minɛ cogo di? Ni minɛminɛkɛ bolo da b'a da la k'o tuma nin bɛna kɛ cogo di? Nin bɛ kɛ cogo di? A ye cɛ jɔlen y'a sɔrɔ. O de la Ala b'a fɔ ko qul innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Aw bɛ boli saya min ɲɛ, saya t'aw gɛn dɛ, an ni saya bɛ ɲɔgɔn kunbɛn de komi accident. Saya tɛ yaala maa si nɔfɛ, Ala ka danfɛn si tɛ yen saya bɛ yaala min nɔfɛ. I bɛ taa saya de sɔrɔ a jɔyɔrɔ la. K'a fɔ saya bɛ tilebin fɛ k'e bɛ taa kɔrɔn fɛ, ayi, e Ala bɛ e tourner de, e bɛ taa tilebin fɛ i n'a bɛ ɲɔgɔn ye, a bɛ ten de. O tuma Ala ye adamaden tila tilayɔrɔ saba. Tilayɔrɔ fɔlɔ ye ni de ye, o ni t'i ta ye dɛ, o ye Ala ta ye, o kalifalen don, o donna don min na i t'o dɔn, o bɛ bɔ don min i t'o dɔn. O de la Ala jɔnba dɔ ye sikara kɛ. K'a b'a fɛ k'a sa don dɔn. A ye ɲiminimɛlɛkɛ ye, o y'i bolo kɛ k'a la sogo la, o tɛ fɛn duuru ye, ale ɲuman tigɛra o yɔrɔ bɛɛ. A bolila ka taa dɔnnibagaba dɔ fɛ yen, a ja tigɛra. A tɔ ye ɛri 5 de ye wa, a tɔ ye tile 5 ye wa, kalo 5 de don wa, san 5 de don wa, a ja tigɛra. Dɔnnibaga in ko a ma ko ni minɛminɛkɛ ye taamasere 5 min jira i la, k'e ka saya ko tɛ. K'a y'a jira i la de fɛn 5 bɛ yen, danfɛn si t'o si dɔn, mɛlɛkɛw t'a dɔn, kiraw t'a dɔn, dɔnnibaga t'a dɔn, danfɛn si t'a dɔn ni Ala dama cɛ. K'a y'o de jira i la. Ɛri sera wa? Ah, ok. Ci teliman bɛ yen ko ka da bɛɛ tulo kan k'a fɔ. Alisilamɛw, an bɛ salam, an bɛ a ka to ɲini aw fɛ hali bi ni Ala sɔnna ma min ye furu ye, kɔɔri bɛ ka na, ɔ wajulikɛla ka to waju la, ni kɔɔri sera waati min na a bɛna sin misiri de ma, o tuma jama bɛ bɔ yan ka taa sela ka misiri la ka sɔrɔ ka taa n'a ye, o de ye Ala sago sago. Karamɔgɔw kɛnɛ b'a bolo k'a ɲini jama fɛ hali sisan an ka hakɛ to dɔɔni sɔnni u ka se kɛnɛ kan. A ye mankanw da ka sabali ka wajulu lamɛn. O tuma na k'a ye boloden 5 min jira i la, ko o kɔrɔ ye ko fɛn 5 bɛ yen, danfɛn t'o dɔn. O bɛ Ala yɛrɛ de bolo. A b'a fɔlɔ, inna Allaha indahu ilmu sa'a. Diɲɛ wuli don, Ala de b'a dɔn. O gundo dogolen don, mɔgɔ t'o dɔn dɛ. A kuma fɔ diɲɛ bɛ wuli 2000 yan. Fo dɔw y'u ka mansinw feereliw daminɛ. Ɔ an bɛ 2000 ko min yala nin ye. 24 tɛ. O tuma inna Allaha indahu ilmu sa'a. Diɲɛ bɛ wuli don min, Ala de b'a dɔn. A y'o ye fɔlɔ ye. Ko a filanan, sanji jiginni bɛ Ala bolo, wa yunazzilu al-ghaysa. Ala de bɛ ji jigin. A ko a sabanan, adamaden t'a dɔn min b'i kɔnɔ, wa ya'lamu ma fil arham. Aw bɛ hakɛ to, ni cɛ ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na, o yɔrɔnin bɛɛ ni den bɛ kɛ cɛ walima n'a bɛ kɛ muso ye, Ala b'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ. Nka anw b'a dɔn kalo 3 kɔfɛ. A ko a sabanan, la tadri nafsu maza taksibu gada. Mɔgɔ bɛ fɛn min sɔrɔ sini, i t'o dɔn. Bitigi feerela, n'i y'a dɔn k'i ti wari sɔrɔ sini, i t'i da so. Ɔ i bɛ hakɛ min sɔrɔ, i t'o dɔn. Garijɛgɛ hakɛ min b'i d'i ma, i t'o dɔn. O tuma o gundo dɔnbaga ye Ala ye. A ko a duurunan, adamaden t'a dɔn fiyewu i bɛ sa yɔrɔ min. A ko nin fɛn 5 k'a y'o de jira i la. Ni maa bɛ i sa yɔrɔ dɔn, maa t'i ta ye koyi. O tuma ma ɲina. Ala ye adamaden bɛɛ tila tilayɔrɔ saba. Tilayɔrɔ fɔlɔ ye ni ye, o ye Ala ta ye. Mɔgɔ tilayɔrɔ filanan dun, o y'i ka baara ye. Ne ta ti minɛ ka di e ma, e ta ti minɛ ka di ne ma. Innama tujzawna bima kuntum ta'malun. Sara foyi t'aw ni Ala cɛ f'a ye min baara. E min y'i ka sufɛ nafilaw seli, ne ti sara n'o ye. Ayi, o kuma t'a la. Mɔgɔ ka sara bɛ minɛ ka di mɔgɔ ma yɔrɔ min na lahara, Ala k'an kisi o ma. Ami ya rabbi. I ye nkalon da dɔ la, Wallahi. Teri mɔgɔw ka ba la. Siga t'a la. I ye nkalon tigɛ ka dɔw ka balimaya furu tiɲɛ. I ye nkalon tigɛ ka dɔ lase kungo ma, fo dɔw b'a fɔ ko non, ko n bɛn'i don problème na. Ayiwa, ka don a la. I y'o nkalon minnu tigɛ, n'an sera lahara kɛnɛ kan, ni Ala ye kiiri tigɛ daminɛ, alwazinu huwa alkhaliqu, Ala yɛrɛ de bɛ kiiri tigɛ lahara. Kelen kelen. O wasara dɛ. Ni i ye nkalon da dɔ la, Ayiwa, Ala b'o tigi wele ka jɔ. Siga t'a la. E tun bɛ diɲɛ kɔnɔ sigida la, i kun ko ka di mɔgɔw ye. Walahi. Nka n'i ye nkalon tigɛ tigɛ k'i kɛ son ye ka mɔgɔw ba i la k'i namara, diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɔ bɛɛ gɛlɛyara i bolo. Siga t'a la. Ka maloya sama ka s'i ma sigida la. A jɔlen tɛ nin ye, o tuma an b'a kɛ cogo di? E ka juru bɛ sara ye cogo di? Walahi. Sara cogo fɔ. I ka ɲuman de bɛ minɛ ka d'o tigi ma. Ayiwa, a tiɲɛna dɛ. I ka ɲumanw bɛ minɛ ka di. Siga t'a la. Sarakati bɔlenw bɛ minɛ ka di. Walahi. N'i ka ɲuman nana ban, mɛlɛkɛw b'a fɔ Ala ma, a ko ɲuman banna dɛ, ko nka ko juru ma sara fɔlɔ. Walahi. Ala b'a fɔ a ye nkalon da min na, a y'o ka jugumanw d'a ma. Tigi. Bayisu den, o ma nɔgɔ dɛ. O y'a kɛlen sogo ko ta ye. Walahi. Kelen. O de kosɔn, n'i ye anw ka diɲɛlatigɛ lajɛ bi, A d'a ma. Mɔgɔ minnu si ye san 400, u ja ma gɛlɛya ka fɛn min kɛ, anw san 40 sɔrɔlaw, n'i ye anw ja gɛlɛyatɔ ye k'o kɛ, a gɛlɛyara dɛ. Walahi. Konate. Ayiwa. Fɛɛrɛ bɛ tigɛ ka sinji tiɲɛ cogo o cogo, an b'a tiɲɛ ten. Walahi. O bɛ se dɛ. Ayiwa. Kelen. Jɔyɔrɔ nɔfɛ, ka baga dɔ ma ten dɔrɔn k'a tɔgɔ tiɲɛ pour que e k'a place sɔrɔ. Diɲɛlatigɛ a tɔ ye joli ye? Walahi. A ɲɛfɔ. Konate. Maaw ma nin ye dɛ. Ne y'a f'i ye, Segin a kan. Nuhu tile la, ni muso furu, ni muso si sera san 400, ni woro bɔra a nɔfɛ, a bɛ fɔ ko den don. Tigi. 400. San 400. Allahu akbar. K'a ma se furu ye. Ayiwa. Olu hakili ma sigi ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni ɲɔgɔn lebu min kɛ, anw de hakili sigira k'o kɛ. O tuma adamaden ka sara, o de y'i ta ye. Walahi. Konate. N'o kɛra tiɲɛ ye, Safi Balo ye mɔgɔ dama min bila, a ye basimilatu wurudi, ni mawuludu sera, o tuma na a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, an bɛ basimilatu wurudi, an bɛ tila ka dugawu kalan, o ka ca dɛ. Ni mɔgɔ bɛ sara ni ŋaniya ye ani ka baara, n'a fɔra ko ale bɛ sara ni o ye, a hakili sigira. Mun ye kabako ye? Basimalatu dugawu kalan mun sigilen bɛ ne fɛ yen, kalo o kalo ntɛnɛn laban, an bɛ basimalatu wurudi 40 miliyɔn, 50 miliyɔn, 100 miliyɔn. O dugawu kalan de bɛ bɛn ne ka so bi wulada in na. O ti fɔ Safi Balo kɔ. O de la Ala ka a ka janaja, a ka kaburu kɔnɔna, k'o bila ka o dugawu kalan don fana kɔnɔ, gundo b'o la. Sabula an bɛ dugawu kɛ yan, n'an bɔra yan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o dugawu kalan yɔrɔ fana n'a ye, a bɛ lase mɔgɔw ma. Diɲɛ mɔgɔ fana b'a lamɛn k'a fɔ nin de bɛ yen. O dugawu kalan yɔrɔ la, hakili bɛ jigin a la, a fana ka kaburu don fana bɛ bɛn o dugawu don ma. Allahu akbar. Tuma Ala bɛ adamaden sara n'i ka baara de ye. O adamaden tilayɔrɔ filanan ye. Tilayɔrɔ sabanan, o ye kaburu tumuw ye. O de la ni mɔgɔ y'i labɛn k'i bɛ dumuni kɛ, dugukolo b'a fɔ k'i bɛ nin dun ne sanfɛ yan, ko nka don dɔ tumu b'i dun ne kɔnɔ. N'i ye dumuni duman dun daminɛ, dugukolo b'a fɔ i bɛ nin dun ne sanfɛ, nka don dɔ fɛn dɔ b'i dun ne kɔnɔ. N'i taamana, n'i bolila, dugukolo b'a fɔ i bɛ boli ne sanfɛ, nka don dɔ i bɛ don ne kɔnɔ. O de la komi ko a ye sira minɛ, suseli ti juguman ye, ko gɛlɛn yɛrɛ fana tɛ, wale kanfɔ de ye ko gɛlɛn ye. O de la n y'o fɔ aw ye kuma daminɛ na, kan ti diinɛ ye. Mɔgɔ dɔw filɛ Makan alikaba kɛrɛfɛ san 60, quartier de b'u ni Makan cɛ, nka dɔw bi sa ka taa lahara, u tɛ yɛrɛ kaba y'u ɲɛ na. Mana ni kan ye diinɛ ye, tabati yada tɛ jigin a bi la a bi kan tɛ diinɛ ye. Diinɛ ye ɲɛdɔn de ye. Ni fulakɛ sera ka diinɛ ɲɛdɔn fulakan na, kuma diinɛmɔgɔ don. Ni marakakɛ y'a dɔn marakakan na, diinɛmɔgɔ don. Nka ni arabukan fɔla m'a dɔn, kafiri don, diinɛmɔgɔ tɛ. N'i ko i bɛ mɔgɔ kalan diinɛ na, silamɛya yɛrɛ kuuru bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ kalan la de A jusqu'à Z, a ti ɛri kelen bɔ. Ka mɔgɔ kalan silamɛya na k'a ban, a ti ɛri kelen bɔ. O kɔrɔ ye n'i bɛ seliji ta, i bɛ minɛn sanumani dɔ ɲini ka ji sanuman k'o la, k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, n b'a fɛ ka seliji ta. Kumana k'i tɛgɛ fara ko siɲɛ saba, k'i da muguri siɲɛ saba, ka ji don i nun na k'a foro k'a fiyɛ siɲɛ saba, k'i ɲɛda ko siɲɛ saba, k'i bolokan ko ka da alikabakuru la, nɔngɔnkuru la, kuma siɲɛ saba, ka kunkolo jɔsi siɲɛ kelen, ka ji don i tulo la ka tulo cɔgɔba siɲɛ kelen, ka sɔrɔ k'i sen ko k'a da alikabakuru la fo k'a jɛ. Maa bi mɛn nin kan? A t'o kun bɔ. A faamunen tɛ nin ye. Ɔ mɛ ni e nan'i sigi farafin jama cɛ la, man arada an yatawadda alayhi an yanwiya bi alwudu'i summa yajlisu yaqulu bisimilahi rahmani rahim. Aw ni Ala cɛ, n'an ye nin daminɛ, an ti si yan. An bɛ si yan, ne yɛrɛ ma foyi faamu. Arabukan yɛrɛ dɔ fɔli bi bamanankan fɔli in bɔ e kɔnɔ. Walahi kɛnɛ kan. Ayiwa. O tuma suseli ŋaniya don. Walahi ŋaniya. Ayiwa. Intervention don. Siga t'a la. Deli. Walahi. Ka faama deli. Kojugu kɛnɛ kan. Aw ni Ala cɛ, Ala mana juguya cogo o cogo, nin bɛ mɔgɔ kelen ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ su kunna k'a fɔ e Ala, ne ni muso in na, Ala muso in bɔtɔ don anw fɛ yan, dunan don, a bɛ taa jigin e fɛ yen. Ala muso in mago bɛ e ka hinɛ de la. A ye tɔɔrɔ minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ yan, e Ala, dafalenya ye e ta ye, yafa ma. Min b'a ni mɔgɔw cɛ, don a n'o cɛ. Ala a bɛna taa don kaburu min na, sibiri ɲɛ kelen don, nka kaburu in foni a ye. Ala baramɔgɔ minnu b'a bolo yan, jɛɲɔgɔn minnu b'a bolo yan, baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yan, kanuɲɔgɔn minnu bɛ yan, Ala kanuɲɔgɔnw d'a ma kaburu kɔnɔ min ka fisa olu ye. Ala a tagatɔ filɛ nin ye, ka na du barika taga fɛ. E yɛrɛ jɔra k'e bɛ nin fɔ, i b'a dɔn maa kelen, maa fila, maa saba, maa naani, walahi Ala b'i hinɛ. Kuma suseli la, i b'a ŋaniya siri. Ala an bɛna seli karisa su kɔ. I b'a fɔ ko Alahu akibaru. A ye lamɛn dɛ. O kɔrɔ faamu. Siga t'a la. Anw ka jamana ni an ka duw ɲagamini, an yɛrɛw nɔ don. Siga t'a la. A ye Bayisu de ye nin kɔrɔ caman dɛ. Ala min y'an da, Ala ma kaari bonya kɔ, mun bɛ Ala ka danfɛn kaari a kɔ? Ayi, o kuma t'a la. Moriw bɛ yan, Ala tɔgɔ 99, ka haru b'a la, wa dudu b'a la, arazaku b'a la. Mɛ n'i bɛ seli, n'i ko Alahu arazaku, i ka seli ma minɛ, or que i ma nkalon tigɛ. F'i k'a fɔ de ko Alahu akibaru, Ala ka bon. Ala ma kaari bonya kɔ, Ala ka danfɛn si tɛ kaari a kɔ. A ye ɲɔgɔn bonya. Ayiwa, a ye mankanw da ka sabali. Hali ni diɲɛ bɛɛ jɛra ko Ala ka dɔgɔ, o bɛ dɔgɔ Ala la dɛ. Ayi, o kuma t'a la. Mɛ Ala ko ayi. Min yɛrɛ ka di ye dɛ, a y'a fɔ n ka bon. O tuma n'i jɔra golo la, i b'a fɔ Alahu akubaru. Ee, Ala ka bon. Ni denw ye fa bonya, a bɛ diya fa ye. Ni muso y'a cɛ bonya, a bɛ diya cɛ ye. Ni misiri kɔnɔmɔgɔw ye ɲɔgɔn bonya, a bɛ diya ɲɔgɔn ye. Ni ɲɔgɔn dɔgɔya nana don, kɛlɛ bɛ na. Ma ɲɔgɔn bonyabaliya defoba de don. N'i b'i jɔ golo la, walima n'i b'i jɔ ka seli su kan, dɔw b'a fɔ i bɛ sabara bɔ. Sabara bɛ bɔ ka seli su kan yɔrɔ min, yan tɛ. Cogo di? E k'a ɲɛfɔ tan. Yan tɛ. N'i ka sabara kɔnɔna ka ɲi, seli n'a ye. Dulɔ minɛnw b'u fa dulɔ la ka dulɔji bɔn kare kɔnɔ. Wulukɛ b'a wolo kɔrɔta ka ɲɛgɛnɛ bɔnbɔn. Kamalenkɔrɔ falen dulɔ la, o bɛ ɲɛgɛnɛ suuru a senfɛ. E ka sabara bɔ k'i jɔ o la, o ye nɔgɔ faralen nɔgɔ kan. Cogo di? Ayiwa. Hali ni suseli yɔrɔ dɔw bɛ na wuluwulu ma, dɔw bɛ sabara bɔ k'u jɔ wuluwuluji la. Mais cogo di? Mɔgɔ bɛ farida yɛrɛ seli ni sabara ye o. Farida bɛ seli ni sabara ye. N'i ye sabara kura san, nɔgɔ t'a la, foyi t'a la, ni seli eri sera, seli n'a ye. Ni nɔgɔ de b'a la, mɔgɔ tɛ seli n'a ye. O tuma an ka suseli yɔrɔ ninnu na, wuluwuluji bɛ fan bɛɛ fɛ, yɔrɔw nɔgɔlen don, yɔrɔ kɔrɔ tɛ ko a labɛnnen don, fo kungo y'an sɔrɔ dɔrɔn an bɛna seli kɛ yen. Ɔ, n'i ye sabara fosi fosi o la ka i jɔ nɔgɔ la, nɔgɔ farala nɔgɔ kan dɛ. Mais ni misiri kɔnɔnaw don, n b'o fɔ, olu sanuyalen don. Ayiwa, n'i jɔra, i b'a ŋaniya siri k'a fɔ Ala, an bɛna seli min su kan, muso don. Ni ɲinɛ kɛra k'a fɔ aw ye ko muso don, o tuma e min selila kan, e jɔra ka seli, e ko Ala, an bɛna seli min su kan, cɛ don, or que muso don. Ni suseli banna, n'u sɔnna ka u jɔ i ka sigi i ka seli kan, i bɛ sigi a kan. N'u ma sɔn o ma, n'a donna kaburu la, i bɛ t'i ka seli tɔ kɛ. I bɛ t'i ka seli kɛ. O ye mun ye? Parce que ŋaniya y'i jɛ. Muso de don, mais e ko cɛ don. O de la minnu bɛ su seli, a ka kan u k'a fɔ mɔgɔw ye ko muso don walima cɛ don. Ayiwa. Ka kɔn o bɛɛ ɲɛ fana, ɲininkali bɛ kɛ ko jɔnni ka juru b'a la. Juru. Juru. Suseli bannen kɔ, ka taa su don kaburu la. A fɔ ko jɔnni ka juru b'a la. Aa, n'i tɛ se ka kuma jama na, i b'i dogo ka na. O ye nkalon ye. Kɔrɔna aya 6000 ni kɔ la, aya min ka jan ka tɛmɛ aya bɛɛ kan, o ye juru kiti de ye. Juru kiti ka jan ni kɔrɔna aya bɛɛ ye. O de la silamɛya yecogo bɛ anw fɛ yan, nka a cogo bɛ tubabuw fɛ yen. Alimami bɛ se ka taa 20 millions juru ta, f'a b'a fɔ a ko n sutura dɛ, mɔgɔ kana bɔ a kalama. Mais ni tubabukɛ ye 200 juru ta, a b'a signé, e b'a signé, i bɛ na ni papier dɔ ye, a bɛ papier dɔ to yen. O ye kɔrɔna aya de ye. E mun kɛra juru seere ye, ni saya y'i sɔrɔ, i bɛ mɔgɔ dɔ wele, ayiwa, Bakarijan kun ye 10 000 juru ta yɔrɔ dɔ la, ne de kun y'a seere ye, nka n bɛ bana min na, n b'a dɔn n ti bɔ a la, a papiye filɛ nin ye, ni juruko kuma nana don min na, kuma nɔ na, n'o y'a sɔrɔ n tɛ yan. Mais o ti kɛ. An yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'an jɔ, aa, ko ni min bɛ se ka kuma jama na, k'i k'i dogo ka na. Juru o juru tɛ se ka déclarer, o ti juru ye. Diinɛ kɔnɔ dɛ, o ti juru ye. Kira delila ka seli dɔ su kan. Kira kɛra ka alimami ye. Su seli bannen kɔfɛ, Ala kɛra ko khuzuhu ilal maqbara, a ye su in ta ka taa kaburu la. Jibila nana a kama da su kan. N'u k'u b'a kɔrɔta, Jibila b'a jigin. U dɛsɛra, u nana fɔ kira ye ko an ma se ka su ta. Kira k'o bɛ kɛ cogo di? Ne de selila su kan. Kira taara i jɔ ko a y'a minɛ. A y'a minɛ yɔrɔ min na, Jibila y'a jigin. Su ma se ka kɔrɔta. Ala kira ko nin bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Mɔgɔ hakɛ de bɛ nin kɛ. Siga t'a la. Hakɛ. Ni Muhamadu kɔfɛ seli ma se ka yafa maa o maa ma, o ye hakɛ dɔ ye. Parce que jurumi dɔ bɛ yen, Ala b'o yafa, dɔ bɛ yen, Ala t'o yafa. Min b'i ni Ala cɛ, a b'o yafa. Nka i ye nin ka telefɔni sonyɛli min kɛ, asafurula, i t'o yafa dɛ, nin de b'o yafa. Fo jurumi ka woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. Kira ko sahabaw ma ko jɔnni bɛ aw la min ka juru bɛ nin? Aa, u ko kira ma ko a bɛ sunkalo sun, wa e de y'an ka alimami ye, anw tɛ jogojugu foyi dɔn a la e Muhamadu kɔfɛ, seli kɔfɛ, an tɛ foyi dɔn a la. Kira ko muso b'a bolo wa? U ko muso bɛ yen. Kira ye mɔgɔ ci ka taa muso fɛ yen. Muso ko Ala kira ma, a ko aa, a ko cɛ in a ye yɔrɔ kun ye ka misiri di. Ne tɛ jogojugu dɔn a la. A ko nka fɔ n'a kɛra ayiwa ne ka furu sirila ka ne ka furufɛn tɔ dɔrɔmɛ 4 to a la. Yɔrɔ anw bɛ tɔrɔmɛ furu nafolo ani furufɛn. Furufɛn ye a bɛnna min kan, o kɛra 2000 ye o, o kɛra 3000 ye o, o ye furufɛn ye, n'o de ma sara jɛnɛya don. Mais furu nafolo, o ti ban sara la. Cogo di? E ka ɲɛfɔ ta. I taatɔ dama na, i burankɛ jɔlen goudron la, i ye 200 d'a ma. Walahi. Furu nafolo dɔ don. Siga t'a la, o dɔ don. O ti ban sara la o. Walahi. Mais furu fɛn dɛ, o de a bɛ bɛn min kan, n'o de kɛra 3000 ye, o de sara ye wajibi de ye, walima ni 2000 don. Siga t'a la. Muso ko k'ale ka furu fɛn bɛɛ sara la, k'a tɔ tora dirihamu 4. Walahi. Ayiwa. Dirihamu 4, anw bɛ se k'a faamu an ka kan na cogo min na, dɔrɔmɛ 4. Aa, kira ko o 4 sarabaliya de y'a to i cɛ ma se ka taa dɛ. Walahi. Aa, a ko kira ma ko ni ne ka dirihamu 4 sarabaliya de y'a to, ɛ Muhamadu, ko a bɛ toli yen koyi. A yɛrɛ muso. Ɛ kɔrɔna aya m'a fɔ de. Lahara n'i y'i fa ye, i bɛ boli a ɲɛ. Siga t'a la. N'i y'i muso ye, i bɛ boli a ɲɛ. Walahi. I b'a fɔ aa ko ni ne ni nin ɲɛ dara ɲɔgɔn kan, k'a bɛna dɔ fara n kungo kan. Bɛɛ b'a fɔ o don ya nafsi ya nafsi. N'o kɛra tiɲɛ ye, diramu 4 nin, n'o y'a bali ka don, Mamadu, ne ti yafa. Walahi. Ala bɛ nin ko dɔw kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn hakɛ ye min ye. Siga t'a la. Mɔgɔw k'a dɔn hakɛ ye min ye. Walahi. Kɛnɛ kan. Kira seginna kɔ, a nana sɔhabaw wele. Walahi. A kɛra ten. Jɔnni bɛ aw la? Diramu 4 bɛ min bolo yan, walima a b'a bolo mara la a ka so. Kira ka sɔhaba bɛɛ la, mɔgɔ ma sɔrɔ yen diramu 4 bɛ min bolo yen walima a ka so. Hali bi anw ko ko fantan sira kɛ silamɛ. Walahi. E t'a dɔn min ka wari ka ca i ta ye, lahara i bɛ don i ka kiri bi ban ka kɔn ɲɛ de. Walahi. Kɛnɛjala. Kira bɛɛ b'i ta yɔrɔ sɔrɔ ka masa Solomani kelen jɔlen to la. Kira bɛɛ, dɔw ko san 500 de b'a ni kira tɔw cɛ. Allahu akbar. Mɔgɔ min kun balo b'a ka jardin na, Solomana. Walahi. A ye mɔgɔ minnu mara. Siga t'a la. I ye nin mara nin si la nin cogo la ta, i b'a kalama wa? I ye nin mara nin bɛ ta, nin tɔɔrɔ tun bɛ nin ka so, bɛnbaliya tun bɛ yan fɛ, nin ma dumuni sɔrɔ, nin tun bɛ ta. Ɲɛmɔgɔw, baara b'aw bolo dɛ. Walahi. Hali bi o ɲɛmɔgɔya nɔfɛ, danbew b'a la ka fara. Walahi. K'a dɔn ni boso olu kun tɛ se ka hali ɲɛgɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na, mais bi jɔyɔrɔ nɔfɛ olu bɛ ɲɔgɔn dabali. Walahi. Yɔrɔ kɔni a kɛra baara ye. A kɛra ye. I tɛna mɛn fɛn min na. Ala ka limaniya d'a ma. Kira ye sɔhabaw wele, maa si kelen ma sɔrɔ dirihamu 4 bɛ min bolo. Siga t'a la. Ala kira ko kuma m'a kɛ cogo di? A don kira y'a ka buruda de bɔ a kan na. Dangana. Walahi. K'a di Seydina Ali ma. Ko taa nin feere wagɛrɛ la. Wagɛrɛ ye jumɛn ye? Ni 200 don, taa feere 50. Parce que fɛn 3 bɛ yen, diinɛ y'a ɲini an fɛ an k'o teliya. Ni denmuso sera furu ma, a don furu la joona. Ni Ala ka farida sera, a sara joona. Ni juru b'i kan na, n'i y'a sɔrɔ joona, a sara. Ni mɔgɔ fatura, a su don joona. Jibila taara, Sena Ali taara Fini in de feere wandɛrɛ la. A kɛra ten. Ni 200 don k'a feere 50. Ka na wari di ala kira ma. Kira ka muso ka wari sara. Sani ala kira k'a fɔ ko a y'a ta. Jibirila ye su kɔrɔ ta, u ye su kunbɛn sani dugu cɛ. Bon, o ye juru kiti ye. Siga t'a la, o don. Sani su ka don, ɲininkali de bɛ kɛ, jɔnni ka juru b'a la? O bɛ kɛ. A tɛ. Ni mɔgɔ sɔrɔla min ka juru b'a la, a bɛ fɔ jurumantigi ma, o tuma na i bɛ yafa a ma, an bɛ seli a kan, i ka juru an bɛna a sara. Mais su donnen kɔ, a n'a kungo dilen kɔfɛ ala ma, ko jɔnni ka juru b'a la? O yɛrɛ bɛɛ la fana, seere tɛ juru o juru la, o tɛ juru ye. N'a dan bɛ ala la, n'a bɛ juru ta, a ye seere k'a la. Kɔrɔna de y'a fɔ. Ne t'i yɔrɔ quartier tɔgɔ fɔ aw ye. Anw ka cɛkɔrɔba dɔ ka patron, patron dɔgɔnin de fatura. U ye ɲininkali kɛ ko jɔnni ka juru b'a la? Ko ni min ma se ka kuma, k'i k'i den ka na jama na. Dɔ taara i dɛn, a hakili la ko min fatura dɛ, a taara fo o sigilen de ye ko a ko karisa fatura, commerçant kun don, ne n'a kun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ, ne ka 5 miliyɔn juru b'a la. A bɛ k'a fɔ k'a ka 5 miliyɔn bɛ min na, a hakili la o de sara, mais a bɛ ka taa ci fɔ o yɛrɛ de ye. O ko k'i b'a dɔn wa? Ko n b'a dɔn dama wa? N baarakɛɲɔgɔn don. Ah, ko komi an bɔra janaja la sisan, su donna sisan, o tuma na mɔgɔw ma jɛnsɛn fɔlɔ, kɔfɛ i bɛ na. Ah, ko non, k'ale yɛrɛ tun kan ka taa voyage de la bi, ko banni de kosɔn ale ye voyage jɔ, sini ale bɛ taa, donc sini tɛ se ka tɛmɛ a kan. U ye kuma bɛɛ fɔ, cɛ ma sɔn. Ah, u ye balimaw wele ka na k'a ka segin a ka kuma kan. A seginna a ka kuma kan. A ko a ka juru bɛ min na, o dɔgɔnin dɔ bɛ yen, o ka kɛlɛ ka teli kosɛbɛ. O ko a ma ko i bɛ karisa dɔn wa? A ko n b'a dɔn kojugu, ne n'a tun bɛ baara kɛ. A ko a ma ko i ko min fatura k'i ka juru b'a la, k'i filɛ ka kuma fɔ o de ye ten. Nin bɛ ɲɛnabɔ. A ye juru sɛbɛn. O la waati kɔrɔ kama, a bɛ ɲininkali kɛ jɔnni ka juru b'a la. O tuma n'o bɛɛ si dɔnna, suseli modèle ka ca, mais min ka nɔgɔ kosɛbɛ, Allahu akbar naani. Nka tellement que moriw ti ɲɔgɔn fɛ bi, ni mori min ɲinana k'a kɛ Allahu akbar 5 ye, a ma kalan, a y'a kalan, a ye Allahu akbar kɛ fo siɲɛ 5. Kira bɛɛ n'a kɛ fatura Uhudu kɛlɛ la, kira ma Allahu akbar ko k'a fɔ 70 de ye. O de la an ta ninnu ti diinɛ ko ye, sinon diinɛ ka nɔgɔ kojugu. Dayɔrɔ ɲini, kɛlɛ b'o la wa? O tuma i jɔtɔ déjà i y'a fɔ mɔgɔw ye muso don, o tuma na a bɛna seli a kan, i b'a ŋaniya siri ala, anw bɛna seli min kɛ muso in kan, ala i ka hinɛ na, i ka yafa ma. O tuma i b'a fɔ Allahu akbar. Ni fatiya ka nɔgɔ i ma, jahanamaso ye 7 ye. Alhamdulilayi rabbil alamina, o bɛ jahanama datugu. Arahman rahimi, o bɛ lazɔ datugu. Maliki yomi dimi dini, o bɛ hutamatu datugu. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, o bɛ sayiru datugu. Ihdina siratal mustaqima, o bɛ hawiyatu datugu. Fatiya aya 7 kelen kelen bɛɛ bɛ jahanamaso dɔ datugu. E ka seli kun ye mun ye? A kana don jahanama kɔnɔ. Ɔ, ni alhamdulilayi n'o ye hawiyati datugu, arahman rahimi n'o ye hutamatu datugu, jahanamaso 7, jahanama, jahimu, hawiyatu, laza, hutamatu, sa'iru, sakaru, ni fatiya aya 7 n'o ye porte bɛɛ datugu, e ka su bɛ don bilen yan. Ayi, o kuma t'a la. Dorote. Ɛ, n ko dɔ ye bisimilahi rahmani rahimi siɲɛ 7, a ba su donna dɔrɔn, a ko ala, e de bɛ bisimilahi valeur dɔn. Siga t'a la. Bonya min b'a la, e de b'a dɔn. A ye bisimilahi fɔ siɲɛ 7, ka kelen bɛlɛkisɛ kelen bila su kunyanfan fɛ, ka dɔ bila senyanfan fɛ, ka dɔ bila côté fila fɛ, ka sɔrɔ k'a tɔw d'a kan. Siga t'a la. Konate. Kɔrɔma ko tiɲɛ don dɛ. Walahi. Ɲɛfɔ. Ja su kun bɛ jahanama kɔnɔ. Mɛlɛkɛw y'a ta k'u bɛ taa don, u y'a sɔrɔ bɛlɛkisɛ kelen ye jahanɛmɛso kelen datugu, k'u bɛ taa don dɔ wɛrɛ la, dɔ wɛrɛ y'o datugu. Bɛlɛkisɛ 7, jahanɛmɛso 7 datugura. Mɛlɛkɛw nana fɔ Ala ye ko jahanɛmɛso bɛɛ datugura. A ko n'o bɛɛ datugura, ko a t'a lajɛ ni alijinɛ bɛ yen. U y'o lajɛ, o y'a sɔrɔ o dayɛlɛla, u taara don. O tuma suseli la, n'i ye fatiya kalan, fatiya aya kelen kelen bɛɛ bɛ jahanɛmɛso dɔ datugu. O ye Alahu akubaru fɔlɔ ye. Alahu akubaru filanan, i bɛ sɔli kɛ kira kan. Kira kan sɔli, an y'a kitabu bɔ, a bɛ nafa min lase adamaden ma dɔrɔn, n'i ye sɔli kɛ kira kan dɔrɔn, i ye Ala yɛrɛ de ladege, parce que Ala ko an ka seli, Ala ko an ka sun, mais Ala m'a fɔ ale yɛrɛ bɛ seli, a bɛ sun, mais Ala ko ne bɛ sɔli kɛ cogo min na, a ye sɔli kɛ ten. O tuma sɔlikɛla bɛɛ bɛ Ala ladege a kɛli de la. Donc faama yɛrɛ bolo bɛ minɛn min kɔnɔ, o ka di. Mais n'i sɔlila kira kan, Alahu akubaru filanan na, sɔli min ka nɔgɔ i ma. Alahu akubaru sabanan don, i bɛ dugawu kɛ su ye. Ala nin dalen filɛ, a tɛ se ka yɛrɛ kɛ foyi ye. Ala ni e ka hinɛ cɛ, a ti kisi. Ala a ye minnu kɛ, kan'o filɛ dɛ. E k'i i yɛrɛ ka hinɛ lajɛ, ani e yɛrɛ ka alaya, ani e Ala ka ɲumanya, o lajɛ dɔrɔn, i k'o jɔ. Banbagatɔ nin ye anw kama, Ala yafa ma, a tɛ se ka yɛrɛ kɛ foyi ye. Maa si ka baara ti don alijinɛ na. Kira ye nin fɔ min kɛ, yɔrɔ jama na, mɔgɔ kunkolo gɛlɛn dɔw bɛ yen, u bɛ ko bɛɛ sɔgɔ dɛ. Dɔ ko kira ma ko ee, ko ne ka baara bɛ n don. Ee, Ala kira ko a ma ko maa ka baara ti don, ko Ala de bɛ hinɛ mɔgɔ la. E ko a ni Ala ma hinɛ ale la. Ɛ, kabini ale balokura, a bɛ waati bɛɛ kɛ sun na, a fana kɛra seliba ni selideni. Don o don su, a bɛ jɔ ka seli. An bɛ nafila jɔkɔ 17 min kɛ sunkalo la, ale b'a kɛ don o don. A ti mɔgɔ kɔrɔfɔ, a ti mɔgɔ tɔɔrɔ, a ti nkalon tigɛ, a ti haramu dun. Ale yɛrɛ y'a yɛrɛ juge ten. Kira ko hali ni nin don, ni Ala ma hinɛ min na, i ti kisi koyi. A ko hali ni Ala ma hinɛ a ma. A bɔra Ala kira kɛrɛfɛ yen dɔrɔn, u taar'u da. An karamɔgɔ, lahara kiri, a sugor'o la. A ye kelen min fɔ Ala kira ye, a y'o kelen fɔ Ala ye. Ɛɛ, Ala ko i ye san joli balo? A ko san 70. San 70, san ko tɛ, kalo yɛrɛ ko tɛ, tile ko tɛ, ɛri ko tɛ. I bɛ ɲɛnakili min sama k'a bila, ɲɛnakili kelen dɔrɔn, o sara di ne ma, i ka taa n'a tɔ ye. An kana ma aw ɲɛnakili kelen min sama, o m'a ka ko bɔ koyi. A ka ɲuman ma se ka ɲɛnakili kelen sara fiyewu. O de kosɔn fo jɔn ka sigi ka miiri i yɛrɛ kun na, i yɛrɛ kun na. Biɲɛ min bɛ adamaden kɔnɔ, bu tɛ o. N'i ye biɲɛ, i sɔnni kɛ ka biɲɛ digi, a bɛ sɔgɔ. Fogofogo bɛ ten. Adamaden bɛ sunɔgɔ, mais mɔtɛri ma jɔ. Mais e balo ni sisan cɛ, e ye jakata joli san k'o mɔtɛri tiɲɛ nɛgɛ? Mais e Ala ka mɔtɛri min b'i kɔnɔ san 40, i m'a ye, ni dɔgɔtɔrɔ taara, ni mɔgɔ taara dɔgɔtɔrɔso la, u bɛ mansin dɔ da yan na k'a lajɛ fɔlɔ ni mɔtɛri bɛ baara la. I bɛ sunɔgɔ, gazuwali ti k'a la, isansi ti k'a la, i bɛ sunɔgɔ, i bɛ wuli, a bɛ baara la san 40, san 50. Ɛ, o Ala ko e ka nin kɛ, e ma sɔn. O tuma mɔgɔ si ka baara ti to alijinɛ na, fo ni Ala hinɛna min na. O tuma Ala kibaru sabanan.